elle est libre. Madame, mais si ça bête de donner à l'air là quoi. Mais nous la gauche au bête donna au bête. On a dégradé c'est ça. Ah oui. Bon on a au donner à la parce que aller là-bas aller pérer quoi sur tout la Mali. Ouais parce que aller pérer là. Aller ça nous tigi pérer. Doutigi pérer do. Na volotigi pérer do. Tiens donc. Parler que la baindo. Tiens donc. Wa tjera ni mo ngadi muso be. Wow! Film bana. Dalega segino yoro na mo ma me de. A tjera ni bege. Ah, kabako de donde ala ifenga ede. Ngai résultat otazila. Il y a TikTok où on a drôle maramba challenge et puis tous les influenceurs abé maramba fandi. Allez à challenge mais toi tu vas où des rafeng quoi. Abonné ba ou bolo. Awanga ayere ka pasi ubene morgano ononde maramba da pe pasi girima ape ube TikTok yorobe. Olu ba ga partage drone de morgan. O chaman ba de be. Morgan. Igara jeli musoba cogo ni fo jatigi jɔlen baw de ka k'i kɔfɛ ka bilenna fɛngɛra olu ka ye quoi i yɛrɛ ka kɛ jelimuso yɛrɛ tɛ fɛnɛ tɛ kɛ jelimuso f'i ka farinya de quoi c'est vrai fo jeli ka to ka kabako baw de kɛ quoi merci beaucoup ko jelimuso ka to ka farinya c'est vrai mais jeliya ka jatigiw dusu labɔ ka dɔ ka kɛwale ɲuman k'o fɔ jatigi wɛrɛ ye nɔ ka dimi ka ko wɛrɛ kɛ o ye tiɲɛ bamanan a bɔ ka d'a ma ura fe cide a ye kɛmɛ dafalen bɔ ka d'a ma ura dimina da a ye tiɲɛni kɛ da ura ye ɲagamini kɛ da ura ye réseau ɲagami dɛ a ye réseau ɲagami yɛrɛ wagati min na bamakɔ jelimuso caman bɛ yen olu bɛ katakatani kɔrɔkɛ kɔnɔ wallahi maramba bɛ mɔbili kɔnɔ quoi bamakɔ jeli bɛ maramba kelen bɛ mɔbili kɔnɔ wallahi tiɲɛ de don kuma ni o ye tiɲɛ yɛrɛ o ye tiɲɛ de mais Morgan mɔbili bɛ o mɔbili bɛ mɔbili i ka kuma ni tiɲɛ de don mɔbili hali ne ka mɔbili ni bɛ minnu Mali la o ye moto taxi nu kɔrɔkɛ de ye o moto taxi o ye mɔbili ye dɛ bon bamakɔ jeli bɛɛ lajɛlen maramba kelen pe de bɛ mɔbili kɔnɔ ouais ça c'est pour le moment qu'on a ale kelen de bɛ mɔbili kɔnɔ kelen pe bi Dani b'a dɔn mɔbili maramba ma quoi David dɔ ka bɛ ku tunɛ mɔbili filɛ maramba bolo a sigilen filɛ min sanfɛ i donna kɔnɔ a salon bɛ i n'a fɔ avion de Allah a bolo bɛ i n'a fɔ avion bilahi i kana kɛrɛ n'a kɛrɛ caméra de b'a kɛrɛ n'a kɛrɛ la a b'a kɔfɛ a b'a ɲɛfɛ quoi n ko ne y'a ye kunu a ka ɲɛfɛ a sigi yɔrɔ la quoi mobili de ko n'i bɛna don bɔgɔ la sisan n'i bɛna don bɔgɔ la ɲɛfɛla a bɛ c'est à dire tellement automatique don a b'a fɔ faire attention il y a des bɔgɔ devant b'a fɔ de ko bɔgɔ bɛ ɲɛfɛla nin na ye bon ni hali kɛrɛ ni kɛrɛ n'i bɛ mɔbili boli la a b'a f'i ɲɛna k'i ka faire attention ko mototigi dɔ bɛna gun i la sisan i ko invité quoi e ma ye mɔbili in ka d'a ye f'a tagara sigi a sanfɛ o la a taara sigi a sanfɛ i m'a faamu ka tila ka boli a mɔbili kɔnɔla lafiyalen de don o de ye lafiya da ye sɛgɛn kɔfɛla ye hɛrɛ ye jɔn kun b'a dɔn ko bi kun bɛ se maramba bɛ kɛ tan bi yɛrɛ tɛmɛna yɛrɛ o t'a da ye o t'a adamaden i bɛ mɔbili maramba ninnu filɛ nin ye maramba ninnu bɛ se ka bana cogo di o ni n'anw bɛ se ka ye kelen cogo di an bɛ katakata ni kɔrɔkɛ kɔnɔ an fari bɛɛ baga n'an bɔra mɔbili kɔnɔ an fari bɛɛ kumunen don anw filɛ tantɔ an fari bɛɛ bɛ kumu tan maramba dun filɛ nin a bɛ bɔ a ka so kɔnɔ dilan duman sanfɛ fauteuil duman sanfɛ karo ɲɛnamaba a ka karo min b'a ka so kɔnɔ olu ye 1 mètre 20 de
Dani mo jelu to be ta tu ire te se ku ga mobili bolu be sira o te se mobili ere bolu chokola ni maramba ni mobili du olu ma o te se ka boli ere olu ka mobili du bolu ta tu tere to were o de sebelendo luga wallahi ga kuma tiane mobili te mu shi bolo mobili be mamu kelende bolo wa famu nya fu wa c'est vrai donc be pas mo mobili tu bolo ibna sisa abeta jacoji ni taraka nyagon la wa fo fe mago jacoji serbetu nu di karkarlendo serbetu mbaga nyagon la munu karkarlendo ku kurugulu ganye abese serbeti den bina ni makwa to indala ne akuna nyene abegiti Dani est-ce que maramba te miri fosi la django alama minkai no te ano fe mo mi mobile sur akatani mo duru aya da be ali kanja nyeme kanja mina kanja kelengele ay moli songo ni fembe do ma me kanja ro ko ala wote ko ala ale daire merga taxi tay kale ga moli songo kale bo black folo oui mobile be kanja bolo sisa dani dani mobile be kanja bolo sa mo wara de babu lay wala mo wara de ba ga mobile bol may do kono mununu na no mane mobile be kanja bolo mobile babu ma be mununu na mobile babu es ka chere ta bol na mobile babu kanja flani o kanja flani mama maramba kanu diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ka tɛmɛ o kan nka mɔgɔ bɛ maramba nɔfɛ ni awa b'a nɛrɛ bɔra la quoi o ye tiɲɛ ni tɛ maramba ka hɛrɛ fɛ kanja t'i fɛ quoi hali ni bɛ miliyari 100 di maramba ma hali a t'a duman f'i ye quoi ni maramba degunnen don hali kanja t'i musalaka quoi o ye kanu a bɛɛ ni ala cɛ mais tellement que a ka entourage ninnu entourage mba do toro ya bonya ka fembe kale yɛrɛ dɔ pere ka pere bonya premier ministre be no wallahi aga gouvernement complet aga premier ministre na ka fengo bede de assemblée président bede be abela jene be no ube to ka délégation na wulu go tuguni ko demsane ya yɛrɛ kolla la pele ni wallahi billahi zanno ka odi dagelen faraw ka mobili chama faraw ka nous bede be mobili body c'est ça nous avion mi moni mi tableau be ina fa avion wallahi ko maramba na ka délégation be na le mbado mali artiste million kono ni sale fu keita te donc de la jet privé de la radi moma amusoma ko be songa ke maramba yi na secret ni be songa jet privé ça parce que nimbe fe mara minga juguni jet privé ni isigi doro mɔgɔw b'a ye mɔgɔw b'a ye yan dɔrɔn tɛ o Allahu akbar ko ma daminɛ bi dɛ caman y'a kɛ ale tɔgɔ ko kulu i bi caman y'a kɛ ka sɛgɛn ka taga quoi caman ye tile kɛ ka sɛgɛn ka taga Morgan maramba ye dɛ dani b'a dɔn cɛ kuma dɔ fɔ ari bi ne hakili ba kun akilima kuma do brama sumano de la gafo maramba ga duinda el don ako de maramba ga sumu folo ay moto misan arsini a moto buwa do moto boray ay mobilisan den maramba den dusuma yede dusuba kono de wallahi billahi woni ba ko da be money de bi da be money de ko wodi ya ko awa sina moto bi korwa aga finake no man ba tramole atra kati niveau na boka do ma direct ouais anyaye ay money bala tiande do ai jambe ay niveau na boka do ma direct akera mo bi sa ke maramba kanu bagay ko jel muso ka wele ni tour sira maramba ma kete ni sodia ay fem beke mobili du tamambe we jeli yake me du ya be wona farango jelu ga bobo ma ko maramba kelen pede be bo abe bo mo ti se ga bo de wallahi ka ke ni boray beddo fane ko c'est une fierté de quoi ouais fierté de don de sanu tigi mamo ale de bo ouais c'est une fierté
bazan dumaga mamu ale de bo mamu te fini dongo flake mamu oh fini dongo flale to go fio no e tiende dongo kilendoro bara bana beteme et puis publicité do ba bolo quoi do kuma fonye quoi Holland Taxi ko Afrique de l'Ouest ba publicité be mo fla de bolo et mo saba fali ipupa Sidiki Diabaté Madamba Holland Taxi ale songo ke la publicité songo ba da million mo ani segindemo mamu non clara ça mamu clara peu mamu clara de mamu ay ko bale mamu billahi ayta go nan duru ga bela jelena c'est vrai abena la ci bu mako dugu wolo sanga ka samata woro jam wallahi c'est vrai abeni alla ni karace bete Holland Taxi publicité soro de hey ay beto soro de o sute bawtay la yida wallahi fotuni bon alu nem na jigi parce que mina téléphone do répond quoi abo darun nuye garaw ye vraiment mam fanu vraiment non doulou Morgan c'est une fierté non Morgani ala fenke maramba no auta ti surtout do wa gad Morgan ma maramba fanu ko kwa ga minke sisande ko kwa ga mamu fa an shude maramba be se ka yijini kere malaw na yijini kere malasa dugulu be se ka ta barake yijini ko fana fe nyuman do parce que photo mi freno ka maramba fanu ka o ka ngani t-shirt de bo quoi mama ko ngani ta du aka nganga ka mobili jo aka du nya fela shini ne betanga commentaire ko de la shini ka ta o be genge chogo mi bulogisa Morgani maramba commentaire de o de principe de to ka no alu mamu jaga farin tu vois parce que au ratimina mo ba fo mamu i débrancher alu la ale sera kana commentaire blaga tasuma wuri dron ko alu ngoro ke ada ko ngata wallahi maramba e mone bonne la de mo maramba ne mo de kan jugu ta ku train tanto 2h du matin na tanto na sumana si ma de ni commentaire ma foi mo bi itaro ka ko min kera bi a Morgan hey Morgani maramba ga ni commentaire ko min kera bi ti jonga fe bide ne wolo de fitini o fana de sel de benta me kata ba muso wala ka ka wuligi sel ka wuligi jogi sel o fana de kabako ko ga rabi de asansla solo tamani sel de benta solo abedi solo be duguma sava ngoni ko inte ko gansa maramba ko into ko gansa solo tamani sava solo ga mamu ko to klonga ko solo tamani maramba ko to klonga ko mbaye direct mba la me quoi kuma be ne be ke a du malala ta a du ka tia de fo da be ka kise dama de fo surtout video mani nunu ma do ku tere ta to minum be maramba la bushi ngo ni ba fe ku jigo do dore ka ta solo taman de ku yu ga jelu yo Allah